Turki ni Senegal olu ka bolo ni ɲɔgɔn ma jɛkulu min sigilen don sɔrɔkota nasira fɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kota nasira fɛ sa o lajɛba kɛra avril kalo tile 9 ka taa bila tile 10 na Dakarikaw fɛ yen baara in y'a to sa Turki yɛrɛ fɛɛrɛ kura min b'a bolo bɛn ni kelenya ni min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ se ka sigi sen kan n'u bɛ se ka wɔlɔfɔw dɛmɛ n'o ye cogo min na ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan u y'o baaraw fɛ sɔrɔkota nasira fɛ fana Senegal fana bɛ fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan k'a ka sɔrɔ yakubaya ka se ka kɛ Turki ma fana ɲɛbila sira ye min ye Turki yɛrɛ bɛ se cogo min na ka yen sugandi ka na n'u ka batobaw ye o kumaw bɛɛ lajɛlen o fɔra kɛnɛ in kan Ganakaw fɛ yen Gana farikolo ɲɛnajɛ n'o ye selantolata ye sa u y'a jira ko ntɛnɛn don u ka farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔ n'o ye Dominique Frimpong ye ko Ala ye ale ka kalifa minɛ a la a ka tɔn yɛrɛ o ye Barekoum de Chelsea ye olu kun taara ndolanci la min ye première division u fɛ yen u segintɔ sa bisi kɔnɔna na mugu de kɔni cira mugu cira maa min fɛ sa o ye jɛkulu marifatigi la kodɔnbaliw ye a sen fɛ sa marifakisɛ kɔni ye Frimpong de sɔrɔ Ala ale ka kalifa minɛ la k'a si to san 4 na Nigériyakaw fɛ yen min ye maa 10 ɲɔgɔnna ye o de fara sibiri tɛmɛnen dugu dɔ kɔnɔ n'o ye Jili ye u ka jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ waliya in k'a bɔra u yɛrɛ ka wolomasiri tabaw yɔrɔ sabula u ye wuli ka jɔ kɛ ni pankuru ye ka gosili kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ olu ma mɔbɔ mɔ la duguden kɔni 10 o tora ko in sen fɛ min ye waliya ye sa olu tun bɛ ka Bamanjɔlen ka walekɛbaw ɲini wala ɲɛ b'a avion ko in na a ma nɔgɔn dɛ n'i ma jateminɛ i bɛ cɛnni don i yɛrɛ kun bon ninnu fana jama tɛ yɔrɔ la u bɛ t'u fereke jama la de k'a kɛra sa Boko Haram ɲinini de kun don nka min ye dugudenw kɔni ye sa olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a ko senfɛ kerecɛnakaw ka ɲɛmaaba diɲɛ kɔnɔ n'o ye papu ye papu min bɛ nin waati na fala ye o ye Léon 14 ye ale bɛ taama na Alizerikaw fɛ yen taama min ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa farafinna anw fɛ yan kabini ale kɔni ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ o waati kelen na ani Donald Trump kɔni karilen don ɲɔgɔn na u bɛ ka bɔnforola kumaw fɔ a ma tuma bɛɛ ka min ye tɛntɛngelemali ta ka ɲɛsin papu ma papu y'a jira sa k'a fɔ ale tɛna Trump jaabi wa ale tɛ siran min ye Amérikɛnw u ka mara kɛcogo ɲɛ nka waati min na papu yɛrɛ bɛ taama na Alizerikaw fɛ yen Bamanciwale ni ɲugawalekɛbaa fila olu kɔni u ka dugujukɔrɔmugu marifa sentirilama olu y'o kɛ ka u yɛrɛ fa kilomɛtiri 50 Bilidakaw fɛ yen ka kɛ ni Alizeri yɛrɛ fanba ye n'o ye Alize ye waleya in kɔni ma foyi bɔ papu ka taama na ka kɛ ni a ka baarakɛlenw ye kibaruya kunfɔlɔw y'a jira sa k'a fɔ ko ntɛnɛn don kununko fala ye Benenkaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don Kalatako kunna ko Rémial Wadangi ko a kɔni bɛ ten nka wa a bɛ ka taa cogo min foyi t'a bali a ka kɛ ɲɛmaa ye kɛmɛ saradala kununko surɔ Benin tele la maa kofɔlenw y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛ 94 buru o tuma ni maa kun tɛ kɛlɛ la dɛ ko maa min bɛ yen n'o ye fanga sinamatɔw ka cɛbɔ ye Paul Okumbe ko kabini kununko tilegan fɛ a ko ale bɛ ka min sɔrɔ ko kɛmɛ saradala k'ale ta bɛnnen don 5 buruburu 94 ma k'ale jɛra kalata in ko k'a bɛ dugawu don kɛ maa min bɛ yen n'o ye fanga o ka maa sugandilen kalata la k'ala ka ɲɛmaya d'a ma nka halisa min ye kalata jaabi bɔra baarakɛlaw ye olu bɛ k'u ka baaraw kɛ yaasa ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen di Faransikaw ka telefɔni jɛkulu bɛ n'a fɔ ma ko SFR ale kɔni nɔ minɛna sa min ye Faransi wari euro o 10,000,000 a kan ka o sara kelen bɛ kɛ a ye 5,000,000 k'a ye juru ye min bɛ bila sa a tɛna o sara nka min ye 5,000,000 euro wari a b'o sara sabula k'a ye majamu ta ka ɲɛsin a ka minɛn kura dɔ ma minɛn kura min a y'a majamu cogo min o se tɛ minɛn in ye yɔrɔ kɔni ni o don anw daw bɛ taa daji a fala n'anw ta sɛgɛsɛgɛra yan an kan ka minɛn de ɲini min bɛ ninnu sɛgɛsɛgɛ kɛlɛ min bɛ sen na États-Unis ni Iran Donald Trump y'a jira ntɛnɛn don ko maa kɔni ka pankuru kɔni ye ale kan sɔsɔ k'a y'a bɛɛ filenkolon ci k'a da kolon ci Iran k'a y'o jagoya yaasa o k'a ka daw tugu ka kɛ ni bɛn sɔrɔbaliya ye Islamabakaw fɛ yen n'o tun bɛ ka kɛ Pakistan ko wa fana ko jamana fila in k'u kɔni bɛ kuma na hali bi nka kuma kɔni bɛn ma sɔrɔ a la Iran ɲɛmaw y'a jira sa k'a fɔ ko bateau minnu filɛ nin ni Amérikɛnw bɛ k'a fɔ ko u y'olu gosi fala ye ko bateau ninnu k'olu b'o jate k'a fɛ komi n'a sɔrɔ sa kɛlɛba min kun fɔra sa Amérique y'o sɔsɔ ko hukumu kɔnɔna na sa min ye Iran ye tiɲɛni mun donna a kun kɛmɛ saradala 70 fo ka se 80 ma ko kalo 2 ka se kalo 1 ma k'olu b'o taji ɲɔgɔnna sɔrɔ k'a tɛ foyi tiɲɛ olu ye Irisi jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw u y'a jira sa ko kalata min kɛra Hɔngirikaw fɛ n'o se kɛra Peter Magyar ye
k'olu to o fo bi u t'o fo sini ko sabula olu b'a dɔn k'a fɔ olu b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na min ye Poutine ka kumalasela ye Dimitri Peskov a y'a yira sa ko Irisi jamana kɔni tɛna foli ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu ma dɛ ko kɛlen don ka olu lajate k'olu kɛ i n'a fɔ ko u n'olu man di ko k'a sɔrɔ olu ni Hongrie ye baara caman kɛ Hongrie yɛrɛ ye dɛmɛna ko caman Irisilakaw fɛ Irisilakaw y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye jamanadenw ye Hongrois ye k'u bɔra ka jaabi min yɛrɛ kɛ k'olu b'o jaabi bato ko nka sa ko min ye u ni Irisi kɔni ka bolo ɲɔgɔnma ye ko o kɔni nin maa kofɔlen kura min nalen filɛ nin ye olu t'o ka jaabi u t'o fo u t'o tanu Indonésie jamanakuntigi n'o ye Prabowo Sanbio Touré ale y'a yira sa ko a bɛ Vladimir Poutine fo ko k'a waleɲuman dɔn ko sabula min ye Indonésie dɛmɛ ni teliyala ye ka se ka don BRICS kɔnɔna na k'a y'o baaraw teliya k'u b'a fo la ko wa fana ko ale b'a fɔ fana ko Irisi ye jamana ye bi jamana min ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ k'a to yiriwali ale ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw o bɛ se ka kɛ basigi ale kɔnɔna na ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lafiya ko Irisi b'o baara de la ko ni maa minnu m'o ye k'u ka o fana jateminɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu dira u ma Falaye Keyita